Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan k'a foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲin'a fɛ ja in a k'a cari kosɛbɛ n'o de ka partager bi ye araba ye min n'a bɛnna juillet kalo tile 16 san 2025 bi don kibaru la kunnafoniw na ka lɔdɔnna k'a fɔ bi sɔgɔmada in na an ka sente ma Mamadu Hawa Gasaba ale ka dumaw o y'an wele kunnafoni di kɛnɛ kan bi kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la Sɛtanburu kalo tile 5 ka taa bila tile 25 la fɔri dɔ bɛna labɛn AES jamanaw olu tɔgɔ la Mali, Burkina, Niger ka fara jamana wɛrɛw kan a nudon baaraw n'o y'a kunnafonidiw ye o kɛra kunungo febaki la kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ka lɔdɔnna k'a fɔ Madame Ja Jelika Haidara ale ye musoba ye musoba min ni lakɔgɔli santiri b'a bolo santiri min n'u k'a ma santiri formation a ka taa n'a ye a bɔlen Burkinakaw fɛ yen ka sabu kɛ jɔnjɔn a y'o sɔrɔ kunnafonidilaw a taara yira olu la kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ n'a ɲɔgɔnnaw na an balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni daminɛna k'a lɔdɔnna k'a fɔ sente ma n'o ye Mamadu Hawa Gasama ye ka sanga ni ale ka lahalaw ye Côte d'Ivoire jamana kan a somɔgɔw o ye wele bila an ma bi sɔgɔmada in na sugunikura la ni ka taa ɲɛfɔli kɛ sira min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin a wele kun tɛ fɛn caman ye kun kelen de don an y'a kɛ point 3 ye point fɔlɔ an ka famille ka ca ka taa Mali la ka taa bila Côte d'Ivoire ka taa bila La Guinée ka taa bila Gambie jaabi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a ɲini fɛ famille tɔgɔ la ka bɔ ka yafa deli yafa fɔlɔ bɛ deli mon fɛ o ye Côte d'Ivoire président ye Alassane Dramane Ouattara a n'a ka parti politique mɔgɔw parce que ni sera mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ma dɔrɔn a bɛ komi sera ka population ma an bɛ yafa ɲini population fɛ a filanan ye mun ye Mamadu Hawa Gasama dunan tɛ Alassane Dramane ko la Dramane Ouattara kanubaga de don a jɛɲɔgɔn de don donc fili bɛ na ni fili nana an bɛ yafa ɲini de kɛ mun na n y'a fɔ k'a jɛɲɔgɔn de don parce que ale yɛrɛ de la ka campagne kɛ Dramane Ouattara ye a image bɛ yan a fɛn bɛɛ bɛ yan a filɛ nin ye a seedew bɛ yan donc n'i bɛ campagne kɛ mɔgɔ min ye k'a ka sigi fanga la
i man k'o lanɔgɔ i man k'o nani ni fili tɛ donc an b'o yafa ɲini a sabanan ye mun ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn fɛn ye ŋaniya ɲuman sɔrɔ ka se an ma minnu bɛ yan o minnu tɛ yan o minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ Mali ko kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ mun gɛlɛya mɔgɔw bolo ni latigɛ ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ si kana kuma jugu fɔ an ka famille na kuma jugu tɛ bɔ an da la a tɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ da la an fana b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ si kana kuma jugu fɔ k'a ɲɛsin mɔgɔ si ma Mali ni Côte d'Ivoire de ye kelen ye Afrique jamana bɛɛ ye kelen ye mais hakiliw tɛ se ka hakiliw de ma ɲɔgɔn ta ni hakiliw ma ɲɔgɔn ta faamabaliya bɛ na donc o de don Ala saga aw sogo aw wele kun y'o de ye an tɛna kuma jɛnya kuma min b'an fɔlɔ o de ye nin ye an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ a y'a ye maliyɛn minnu tɔɔrɔ parce que maliyɛn minnu sigilen bɛ a ye dɔw tɔɔrɔ donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ depuis an taara yen fana mɔgɔw b'u sen kan ne yɛrɛ déplacera ka taa mais a tɛ bolo jugu la a bɛ yen bon an dalen bɛ Mali justice la cogo min na an dalen bɛ Côte d'Ivoire ka justice la ye jamana bɛ yen justice bɛ yen an dalen bɛ justice la voilà o de don Ala sago aw sogo ni question bɛ mɔgɔ min fɔ ni thème 3 in kɔnɔ an b'a lajɛ an b'a jaabi mais n bɛ mun fɔ Ivoiriens ɲɛ u k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ nin ye politique ko dɔrɔn de don u k'a bila politique minɛn kɔnɔ juguya tɛ foyi tɛ politique minɛn de don politique dun ba tɛ politique la fa t'a la sɛmɔgɔ tɛ politique la donc o de don Ala sago aw sago wa kuma min bɛ n bolo o de ye nin ye nani t'a la juguman t'a la a latigɛ de don n bɔra famille bɛ tɔgɔ la famille bɛɛ tɔgɔ la ka yafa ɲini Côte d'Ivoire masakɛ fɛ a n'a ka jamanadenw an bɛ yafa ɲini u fɛ sinon ni mɔgɔ min bɛ k'i ka jugu ye a tɛ campagne kɛ ye dɛ a ye campagne ka da sani a sedenw bɛ a b'a bolo a k'a jɛ a se u k'a dɔn k'a fɔ a jugu tɛ Mahamadu sali Ala Mahamadu. Décembre kalo tile 5 nata ka taa bila tile 25 la AES tɔgɔla foire a bɛna sigi an ka jamana in kɔnɔna na kunungo tarata a nundon baaraw n'o y'a kunnafonidiw ye o kɛra feebaki la seera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Sɔngo Abubakar u b'a fɔ ma ko Bagarɛ ne ye Union des commerçants d'État du Mali pour le foire olu ka kuma lase la ne y'o ye. Bon hakilina min y'an bila ka foire in sigi sen kan parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw an ye k'a fɔ vraiment AES président kunkolo fɔlɔfɔlɔ an yɛrɛ ka président de la République ye donc maintenant an fana ye commerçant ye donc an bɛ jamana kɔnɔ an fana kan ka jamana dɛmɛ jamana ka hakilinaw la donc c'est pour cela que an fana y'a essayer ka AES jamanaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka foire belebele organiser Mali kɔnɔ donc ka di AES jamana bɛɛ lajɛlen ma en même temps fana an y'a kɛ kalo fana la kalo min fana ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kalo fana ye donc pour que ka ɲɛnajɛ kɛ i n'a fɔ d'habitude depuis an bɛ se ka fɔ lawale la Mali bɛ ɲɛnajɛ kɛ cogoya min na 22 septembre la ka di population ma donc pour que an bɛ se ka Bamakɔkaw fana bɛɛ la nisɔndiya ni maliyɛn bɛɛ ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ kelen-kelen n'u ma n'o ye FIBAC yan nɔ. Bon an ye fɛɛrɛ minnu tigɛ au moins pour que exposants bɛ na ka n'u ka exposition kɛ lafiya la donc pour que population fana bɛ se ka bɔ ka na sanni kɛ exposant kun i n'a fɔ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'u t'o sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ donc kalo in kɔnɔna la u ka se ka minɛn sɔrɔ lafiya la en même temps fana an kɛlen don ka sécurité fana n'Ala sɔnna ma sécurité bɛɛ bila sur place pour que au moins mɔgɔ bɛ na basima ko foyi tɛ mɔgɔ si sɔrɔ inchallah parce que fɔ anw de k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an fɛ yan Mali la c'est à dire hɛrɛ dɔrɔn de bɛ yan foyi tɛ yan parce que n'i bɛ Mali kɔfɛ a bɛ k'i kɔnɔ i n'a fɔ ko Mali bɛna wuli mais ka sɔrɔ or que alhamdulillah an b'an ka autorité fo parce que vraiment ka wuli ka jɔ la jamana bɛ stabilité min kɔnɔ jamana bɛ lafiya min kɔnɔ bi donc an de kan ka kɛ image ye k'o yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ hɛrɛ ni baden dɔrɔn de bɛ Mali la yan nɔ. Bon foire in a kan ka daminɛ septembre kalo tile 5 donc a bɛ ban septembre kalo tile 25 le 5 septembre au 25 septembre 2025 donc maintenant a bɛ kɛ FIBAC kɛnɛ kan nɔ n'a yan partie de exposition di Bamako ye n'an b'a fɔ o ma ko FIBAC a bɛ kɛ yan nɔ ni Ala sɔnna ma bon prix fana stand fana an kɛlen don ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen da sanni kun pour que k'a nɔgɔya pour que au moins commerçant bɛɛ bɛ se ka participer parce que foire bɛ komi commerçant ka hiji de donc c'est pour cela que an ye stand prix nɔgɔya an ye tapis rouge an y'a kɛ 260 ka stand ordinaire k'o kɛ 225 ka restauration kɛ 150 mais restauration kɔni o banna ni wagati in na donc vraiment pour que population bɛ se ka minɛn fana sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛjɛ la c'est pour cela que an ye stand prix nɔgɔya parce que n'anw yɛrɛ tɛ foire ma deli ka kɛ nɔ k'anw bɛ ka stand di prix min na k'a sera ka di a la donc c'est la première fois union de bɛ se ka foire di stand di mɔgɔ ma ni prix sɔngɔ duman na. AES jamanaw invité len don kɛrɛnkɛrɛnnenya parce que olu ka foire de don parce que partenariat bɛ ani association minnu bɛ participer foire la Niger Burkina
donc an ye mɔgɔ yɛrɛ bila ka taa Niger ka taa mɔgɔ rencontrer donc maintenant Niger ni Burkina exposition bɛ ka bɔ yen ka na mɔgɔ bɛ ka bɔ fan bɛɛ fana parce que yan foire n'a bɛ kɛ Mali la an bɛ foire fɛn fɛn organiser mɔgɔ bɛ bɔ Chine u bɛ bɔ Inde u bɛ bɔ Pakistan u bɛ bɔ Iran Afrique jamana kɔni kuma tɛ fɔ mɔgɔ bɛ bɔ fan bɛɛ ka na an bɛ yɔrɔ min na sisan foire in yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ kɔfɛ ka na olu de ka instruction yɛrɛ fanga ka bon ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan nin wagati in na. Maintenant, Maroc kɛra invité d'honneur mun na parce que AES ka ko la on a vu que Maroc de bɛ ka AES jamana soutenir ka o accompagner nin wagati in na kosɛbɛ donc Maroc fana alhamdulillah ko commerce fana développer len don an ka maliyɛn caman bɛ bɔ yan ka taa minɛnw ta Maroc ka na minɛn ka di mɔgɔ ye donc c'est pour cela que an ye Maroc kɛ invité d'honneur ye pour que au moins u ka na an ka ɲɛnajɛ diya an bolo u ka exposition caman ka na u ka se ka na ni minɛn ɲuman caman fana ye ka di population ma. Madame Dia Jelika Haidara ka u sanga ni a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri an balakaw denmisɛnninw olu la kɔgɔli bololabaaraw nasiraw la o jɔnjɔn o sɔrɔla fɛ Burkina jamana kan kumana min na seginna ka na Mali la a ye kunnafonidilaw wele ka taa ni jɔnjɔnba in ka bonya da jamana den kelen kelen kulo kan ka bonya lase jamana kuntigi ma sera min sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ olu filɛ nin. Ne tɔgɔ Madame Dia Jelika Haidara, présidente du centre an ka taa n'a ye. Centre in na bon an bɛ musow former formation mun de don safunɛ dilan b'a la jabida b'a la maquillage b'a la transformation agroalimentaire b'a la kundigi b'a la. N taara Burkina donc ni maliyɛn 3 de don an bɛɛ kɛra lauréate Mali ye invité d'honneur donc an 3 bɛ trophée sɔrɔ donc vraiment an taara an ka cɛsiri de fɛ an ka baara an bɛ musow ka baara minnu kɛ ka musow dɛmɛ an taara o sira de fɛ la Burkina n ye musow ye mun bɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina musow u y'an minɛ comme si an n'u bɛ ɲɔgɔn kan tous les jours u kɛra an fɛ hali ne bɛna dɔn min walayi u bɛɛ sira ne ka yɔrɔ la tellement que Burkina musow bɛ muso fɛ ne bɛ fɛ maliyɛnw fana an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka juguya dabila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka se ka taa ɲɛ parce que musow bɛ ka taa ɲɛ nka Mali to dɛ ça c'est vrai donc musow ka wuli ka jɔ an ka ɲɔgɔn minɛ o de ye ne ka conseil musow ma normalement avec vitre neuf an kan ka se Nations Unies ma a ka di n ye an ka taa vraiment o la parce que nin ye kunnawolo de musow ye musow Mali musow an ka wuli ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ fɛ 3e édition in an k'a kɛ Mali kɔnɔ donc o tɛ bɔ ni cɛsiri tɛ parce que n ɲɛ b'a la muso fɛn fɛn tun bɛ yen a bɛɛ ye muso baarakɛlaw bɛɛ fɛn dɔ b'u bolo u yɛrɛ de b'a kɛ dɔw bɛ yen wala a ma hali kalan kɛ école la mais aujourd'hui si tu vois a bɛ safunɛw dilan mun bɛ mɔgɔ farin ye mun a kɛra millionnaire a ma deli ka don école a tun bɛ yen nɔ donc c'est pour dire aux femmes an bɛ se ka fɛn caman kɛ an ka wuli ka jɔ ne kɔni n y'o conseil de sɔrɔ n bɛ fɛ Mali musow an ka wuli ka baara kɛ. Voilà donc Jelika Dia Haidara. Voilà, merci pour votre leadership exceptionnel et votre précieuse contribution au bien-être des femmes. Donc, Djonjon Foloni. Djonjon Flana Feneflene. Ah, vraiment. Ah, madame, il faut. Ambi fo, ambe Mali muso fo, ambe Farafina muso, bela jele fo. Mali muso tokale ko Djonjon ko ka be di Mali muso ma ki a dédié ikiala ka dédié balemo ani baraka nyogona. Ani centre association bela jele. Ambo bela jele fo. Fo lama jumɛn di bolo. N ka trophée n y'a dédié n ka général d'armée Assimi Goïta. N y'a dédié à tous les autorités de l'AES. Vraiment. Parce que une trophée, Mali, Bibina, Mali, Burkina, Niger, olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc, Malien ka trophée sɔrɔ, vraiment, c'est une grande contribution pour les autorités. Vraiment, il y a dédié ma famille, il y a dédié à toutes les femmes du monde entier. Vraiment, j'encourage les femmes à en wili ka baara kɛ. On tient kulumajɔ la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw ɲinafɛ diya in a k'a cari kosɛbɛ. Wassalamu alaikum.